Galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la galondi segati ebe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la namara shikolo mawe tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la saraga jugu bomori tenya wele la fala ka chideme. Tenya wele la dabali jugu kemori tenya wele la fala ka chideme. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل وسلم صلاة وسلاما يليقان بمقام أمير الأنبياء وتمام عدة المرسلين محمد وآله طاهرين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين السلام عليكم ورحمة الله عباد الله الصالحين أمبديت في شرف الله جبوا أمبو فوق ولي من دوك دلالة فعلك هنا ككشنا كبركة لك جدي ننا وكلن لنا بلا جلنكا أنا بوجلو كنا كنا مولا دنيا كفوا كودوار جمانا فابالا أبيجان sigidala mi nabi wele ko abubu badara ali usman haidara jamiyatu ansar din tonde monombe we wajulu kene belebele sigi wele bla ama afiseka na bla sira like chugomi yani kuma ke di badara ali usman haidara ma abubu dine nyamogo atonye mogo yuka ni sojanu ka farfoni kuma kan lase kene kono fe monom boraye anga bela jelen sheria. Chers parents, chers guides spirituels, au nom de la police nationale, au nom de tous ceux qui ont bien voulu nous inviter ce soir à cette cérémonie, nous voulons dire merci au guide spirituel Badra Ali ici présent, à son papa le cheikh qui a bien voulu par tous ses dons illustres pouvoir orienter cette assemblée, pouvoir orienter toutes ces prières ici en Côte d'Ivoire, dans toutes les sections de notre pays. Nous voulons lui dire merci, qu'Allah lui accorde une longue vie. À travers ce micro, je voudrais remercier toute l'assemblée ici présente. Dire merci aux guides spirituels d'avoir bien voulu porter leur choix sur ma modeste personne, être la marraine de cette illustre soirée. Je ne pouvais manquer ce moment pour rien au monde. Comme l'a dit tout à l'heure, malgré le nouveau-né qu'elle a bien voulu me donner, j'ai voulu assister à cette cérémonie. Même un petit temps, pouvoir vous dire merci de tous les efforts que vous faites. Parce que je suis ici avec vous à Bobo, j'entends beaucoup de choses. Les guides spirituels travaillent énormément pour la sécurité. Si par vos efforts, par vos prêches, par vos courages, aujourd'hui, le fils du cheikh a pu se déplacer ici à Bobo, c'est parce que la sécurité règne. Malgré tout ce qu'on peut dire, la sécurité est. Et je veux ici, par ce micro, dire merci à tous les guides spirituels pour tout le travail qu'ils font. Dis merci aussi à la population qui ne ferme pas l'oreille, qui écoute et qui fait des efforts pour que la sécurité règne ici à Bobo. Merci à nous tous. Non? Ambado ka fof madaba foi kama ni atla jigite. Wallahi udu. Ina fo ba kala ma chugumina. Islamea. Nam amadi meleke maka jiginaye. Ai Jine mana dama ya. Yo. Ala yere makuma ma shife kabakulula. Amakuma. Waya keta ya bota. Wallahi umake. Fo aya di jondo dema. Ay minun kerengere ku bo dubaw kono. Ku bo bokulu sanu mona na lere ala ko ta ka qur'ane kono. Ay kiraya subla yoro de la yoro minga sanu na lere ala yo sanu ya. Ko tumana ay cheminun zanu ya. Ku bonya ku karama. Ka injila di doma ka zaburu di doma ka tawrita di doma ka labatu ni kana qur'ane kanimbe fara nyonka ka bella ba qur'ane kelela Wallahi ko di Muhammad Mustafa ma otumana okana nai nyema ubise chugo mina ka lafiya soro ani adam madde umse chugo mina ka ala do wallahi adra wala amba do ko qur'ane nana ala yere mapman ve
a ma jinɛ bila ka kuma fɛ fo a ye adamaden ɲɔgɔn dɔw de bila olu kɛ intermédiaire ye an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ o cogoya kelen de kama ni ala sɔnna a ma an n'a ka gerebukɛni a n'aw denkɛ n'a ka kalanden sigilen don su in na o kuranɛ min digira Mamadu Mustafa kan ko ka kuranɛ in minɛ ka baara kɛ n'a ye k'i sɛbɛ don a ma o tuma na n'a jara ala ye an ka su in na kumaw bɛna boli olu de kan o kɔfɛ ni an ye kumakan zanuma minnu sɔrɔ an ye minnu ta Mamadu Mustafa ka kumakanw na ani karamɔgɔba minnu n'u sɔnna Alahu subhanahu wa ta'ala ye k'a ɲɛɲini ala ye k'a kɛ ala ye k'a to ye ala ye olu ka kumakan zanumaw na ani an yɛrɛw ka dɔnta fitininw na minnu ni sɔsɔ cogo tɛna y'u la o kumana jama kulo bɛ don o la insha Allah ta'ala Jamiatul Ansardin an b'aw fo k'aw waleɲuman dɔn k'aw barikada nin kɛnɛ ninnu a sigili baraji min b'a la Alahu subhanahu wa ta'ala dɔrɔn de b'a dɔn ka nin kɛnɛ ninnu sigi ala ka silamɛya tɔgɔ la baraji min b'a la ala yɛrɛ dɔrɔn de b'a dan dɔn aw ma jama in wele kana foyi kama fo n'a kɛra minnu n'u dan bɛ ala la ka dɔn k'a fɔ ala bɛ yen wa ala ye ne bɛn'o fa k'an wele k'an ka fɔ ɲɔgɔn kan ka hakililajigi kɛ an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an ka diinɛ taabolo ɲuman na an k'an ka mun kɛ an k'an ka mun to yen kira cira min kama n'o ye hakililajigi ye an ka ɲɔgɔn hakililajigi o kumana a bɛ fo la nin bɛ kɛ diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ n'i ye jamana o jamana ta n'i ye Mali ta k'a daminɛ a kun na fo ka taa s'a kun dɔ in ma i tɛ su sɔrɔ ko Jamiatul Ansardin su min na n'o ma wajulu sigi dugu dɔ la adamadenw ka kisi kama adamadenw kanu kama mun kama adamadenw bɛ se ka ala sɔrɔ cogo o tuma na a bɛ fo a k'o wale ɲumanw na a k'o baara ɲuman na mais an ma dan k'a fɔ an bɛ maaninfinw waju o ka kɛ ala fɛ fo aw yɛrɛw de kɛra kɛbaa ye ni adamadenw ye faamu sɔrɔ ni o ye n'o ye danaya sɔrɔ ni o ye k'o da aw kan n'o b'aw sigi ka aw lamɛn n'o tɛ jama bɔli ko tɛ wajulu sigili ko tɛ ayi minnu bɛna jama wele jama bɛna minnu kama olu de bɛ lajɛ o tuma na an y'a ye a bɛɛ lajɛlen dafara Jamiatul Ansardin na mɔgɔw y'o seereya minnu tɛ tɔn na mɔgɔw y'o seereya minnu tɛ silamɛ ye k'a dɔn ko Jamiatul Ansardin ko maaw de don mɔgɔ minnu ni u n'u bɛ se ka jɛ diɲɛ kɔnɔ yan ko ladiriw don danayamaw don n'an ko an b'o seereya o jɔ an bɛ siya su in na o la min bɛ fɔ dɔrɔn Jamiatul Ansardin hali bi baara de b'aw bolo a ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɔgɔn kanu a ye layidu min ta ka don ala ka diinɛ la hali bi k'aw hakili to a la a ye layidu min ta aw yɛrɛ kan n'o ye Alahu subhanahu wa ta'ala ka diinɛ dɛmɛli ye an ni a n'a ka nafolo hali bi aw hakili to a ɲɔgɔn an bɛ min fɔ o ye nin ye an y'o de fɔ an donna Côte d'Ivoire kɔnɔ ka na sɔrɔ diinɛ baarakɛbaaw caman bi yan kabiri an faw la ka na se an ka dɔnnibaaw ma an ka karamɔgɔw olu ye diinɛ in wɔlɔfiya kosɛbɛ an donna ka sɔrɔ misiri bi yan an donna ka sɔrɔ sun kɛcogo cɛɲi bi kɛ yan an donna ka sɔrɔ jakabɔlaw bi yan wahiji kɛbaaw bi Côte d'Ivoire yan o la dɔɔni mana fara ɲɔgɔn kan o bɛ laban caman de la o kumana n'an farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn minɛ hali bi diinɛ in mago bɛ min na k'o dɛmɛ k'an yɛrɛ di a ma n'a bɛ fɔ o ma jogo i k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ala sɔrɔ wa i k'a dɔn diɲɛ na yan a man ja yanni lahara cɛ mun kama silamɛya mana foyi kama fo n'a kɛra bɛn ni keleya ye la cohésion sociale adamadenw bɛ se ka ɲɔgɔn kanu cogo min na maninfinw bɛ se ka yafa ɲɔgɔn ma cogo min na ka sɔrɔ se bɛ e ye i b'a dɔn karisa ye nin kɛ n na wa n bɛ se k'a datugu karisa ye nin kɛ n na n bɛ se k'a mago sa n bɛ se ka fɛn bɛɛ lajɛlen k'a la mais i ko ne yafara Alahu subhanahu wa ta'ala jati kama mun kama ala ka silamɛya nana ni hinɛ de a nana ni bɛn de a nana ni keleya de a nana an ka yafa ɲɔgɔn ma de ni bɛn ni keleya bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ala ka silamɛya tɛ ni yafa bɔra yɔrɔ yɔrɔ la ala ka silamɛya tɛ o kama an nana fara an ka dɔnnibaaw kan
ka fara an karamɔgɔw kan naam bara min n'an b'a la k'a kɛ n'o ye Alahu subahanahu wa taala ka diinɛ laseli ye hali bi a kɛcogow bɛ se ka ɲɛ cogo min na Allahu akbar n'o tɛ an mana ni diinɛ ye yew an nana sɔrɔ diinɛ baarakɛbaaw bɛ yan an faw tɛmɛna yan an kɔrɔw tɛmɛna yan kɛra an ka dɔnnibaaw bɛ yan minnu b'a la ka diinɛ lase Tiɲɛ. an kɔfɛ yan wallahi dara o tuma na n'i ko silamɛya i ko Ala ka kuranɛ n'i ko silamɛya i ko Muhamadu Mustafa taara ka min to yen a ka kumakanw na a n'a ka walew la minnu kan ka ladege o tuma na i b'o fɔ silamɛya la ayiwa Ala ye seli wajibiya mumini bɛɛ kan kɛra ten i k'a kɛ a kɛ waati la ayiwa n'o de Allah subhanahu wa ta'ala ko que la salat demeure pour les croyants ayiwa une prescription à des temps déterminés Allahu akbar o ye tiɲɛ ye ne ma seli in dabɔ muminun ka foyi kama n y'a dabɔ muminun de kama ka laban tuguni ka kɛ waati k'a la fɔra tan ka laban tuguni k'a fɔ ka da ka tuguni ko ma seli in di muminun ma foyi kama ma d'u ma k'u tɔɔrɔ ma d'u ma k'u ɲani ma d'u ma k'u ka degun ni a ye n y'a d'u ma min kama a bɛ se k'u dɛmɛ o jogo bɛ se ka ɲɛ cogo min na hayidara a bɛ se k'u dɛmɛ cogo min na hali bi kɔnjurumu minnu b'u la an'u b'a la ka kɔngo minnu kɛ olu bɛɛ lajɛlen bɛ se ka effacer cogo min na Allahu akbar min don o tuma na seli dira an ma nin kama ni an bɛ seli fɔ adamadenw ye seli yɛrɛ nafa ye min ye an kan ka an da lase o ma o kan ka fɔ dɛrɛ mais yan'an ka don seli nafa la k'a bɛ min ye a kɛbaa ye an bɛna don ko i tɛ se ka seli fɛn min kɔ n'a bɛ fɔ o ma seliji da bɛ don o la coyi dara i b'a ye n'a diyara Ala ye silamɛya ka nɔgɔ kojugu kɛnɛ kan ka nɔgɔ silamɛya ye fɛn o fɛn kɛ i b'a sɔrɔ la kun b'a bɛɛ la siga tɛ nin na silamɛya fɛn o fɛn b'a kɔnɔ n'i y'a ye k'a fɔ a bɛ ka dérouler i b'a sɔrɔ la kun dɔ bɛ a la min ni kun b'a la k'a fɔ a kɛcogo ye nin de ye wa a kɛkun ye nin de ye kɛnɛ kan ma dogo yanni i kana seli la k'a fɔ seli ka bon seli bɛ nin nafa in ɲa a bɛ nin kɛ a bɛ nin kɛ i bɛna fɔlɔ de ko yalima seliji yɛrɛ ye jumɛn ye bani bari sabula maa ka seli minɛ tɔ tɛ o n'i ma seliji ta kɛnɛ to seliji yɛrɛ bɛ ta kun jumɛn b'a la kɛnɛ ka kɔni surumani na kɔni ni yɛrɛ y'a ta k'a jateminɛ k'a lajɛ yanni i k'i jɔ i ka golo kan k'a fɔ ko n'i kɛtɔ ye ka kibaru fili ka seli jɔ Alahu subahanahu wa taala ye i b'a ye i b'a sɔrɔ i tilala fɛn bɛɛ lajɛlen na bari sabula depuis i mana seli la i b'a dɔn k'a fɔ i tilala wallahi o la n'i nana o seli la sa i sanuma i b'a dɔn k'a fɔ ko Ala mako bɛ ne ka nin seli la o ye jumɛn ye i bɛ fɔlɔ ka ŋaniya siri ayiwa n'i ye ŋaniya siri i bɛ jumɛn fɔ Saka ne bɛna ŋaniya siri n bɛna seli wa ayi Saka n bɛna ŋaniya siri n bɛna taa don misiri kɔnɔ wa ayi ne bɛna ŋaniya de siri Ala n bɛna seliji in ta i n'a fɔ i ka kira y'a fɔ an ye cogo min na n'an bɛ seli an ka bɔ fɛn bɛɛ lajɛlen na k'a ɲɛsin e Alahu subahanahu wa taala ma o tuma na n bɛna seliji in ta yanni n ka taa ɲɛsin e Ala ma k'an bɔ jumɛn na k'an bɔ nɔgɔ bɛɛ lajɛlen la nɔgɔ jumɛn fɔlɔ ayiwa dɔɔni dɔɔni Saka i ye tɛgɛ min ko ayiwa i ko n bɛ n tɛgɛ ko n ye yuruku minnu kɛ n bolo donna walimuso bolo yan n ye nin baara jugu in kɛ ni nin bolo ye o tuma na na n ka n tɛgɛ ko ka bɔ o nɔgɔ la sigayi Allahu akbar nin y'a sɔrɔ ŋaniya sirila fɔlɔ kɛnɛ kan o tuma na i ko n bɛ ŋaniya wɛrɛ siri n bɛna n tɛgɛ ko ka bɔ nɔgɔ bɛɛ la n bolo makara nɔgɔ o nɔgɔ la ni Ala m'o da k'an ye o tuma na n bɛ n bolo ko ka bɔ nin bɛɛ la k'a jɛ kelen filanan ye min ye i na ji k'i da kɔnɔ k'o mukuri a bɛ kɛ ten o tuma na i bɛ ji min k'i da kɔnɔ k'a fɔ k'i bɛ k'i da mukuri n'a ye ji min ni kanu tɛ o ayi ji seli i da kɔnɔ kanu tɛ o o tɛ n'o tɛ i b'a bi to i tɛgɛ la i bɛ worobinɛ ta k'a jɔ i da kɔnɔ o yɔrɔ ko tɛ bani min ko don a tacogo min ko don a kun o tuma na i b'a lajɛ ko ne bɛna ji fitinin min ta n tɛgɛ la k'a fɔ ko nin y'o kɛtɔ ye ne da kɔrɔ o tuma na i bɛ nin miiri k'a fɔ a kun ye jumɛn de ye min ŋaniya siri k'a fɔ ko ji min kɛtɔ filɛ n da kɔnɔ n bɛna n da yen ko Ala ne ye n da don yuruku kan minnu na n ye kalo minnu tigɛ walima Ala ne ye kuma minnu fɔ ni ma k'olu fɔ o tuma na Ala ne da kotɔ filɛ ka bɔ olu la i da ko ka bɔ o la o tuma na Ala mako b'i la sa i nana
ino fi o cogo kelen na o kuma na ka ni ɲɛda ko o kuma na ni ɲɛda ko i ɲɛda koli ye jumɛn ye i ye haramu minnu lajɛ mais nin bɛ boli jɔn de ka fɔlɔ fo a k'a dɔn nin kuma ninnu b'a la ka fɔ jɔn de ye fɔlɔ min ye silamɛ ye tigitigi kuma mako b'olu de la o tuma na i bɛ nin ɲɛ ko k'a fɔ ala bi kɔni tile kɔnɔna la ne bɔra n ka so kɔnɔ k'a fɔ n bɛ taa sugu la ne kɔni ye walimuso ye n y'u langolo ye k'a sɔrɔ ala ne ka yamaru tɛ dɛ n ka jɛn tɛ fiyewu nka ala n b'a kɛ cogo di ni n kun biri n tɛna se ka taama nka n'i ye ɲɛ bila yan fɛ n bɛ dɔ ye yan n'i y'a bila yan fɛ n bɛ dɔ ye yan n'i ye ɲɛsin dayɔrɔ ma n bɛ dɔ ye o tuma na ala n bɛna ɲɛ ko sa ka bɔ ɲɛ jurumu minnu ɲɛ sa ka sɔrɔ n yɛrɛ ka laɲini tɛ o tuma na y'i ɲɛ ko ka b'o la silamɛya ko de ka nɔgɔ kojugu a ka nɔgɔ ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan fo ni min y'a gɛlɛya i yɛrɛ ma ni min y'a gɛlɛya n'i ka seko ye n'o tɛ a bɛɛ bɛ kɛnɛ de kan i ɲɛ ko ka b'o la k'a fɔ n ye fɛn min lajɛ min ma daga n kan o tuma na ala n bɛ e ala yafa deli kan nka n'i y'a siri nin ye ɲɛ kotɔ ye ka b'o la pewu o tuma na ala yafa n ma o la seli mako bɛ e la e yɛrɛ mako bɛ seli la i nana i tɛgɛ ko cogo kelen na ka n'i ko masaya o cogo kelen na o tuma na i n'i sen ko k'a fɔ i sen sera n'i ye yɔrɔ minnu na i tɛmɛna bariso daw la i tɛmɛna gulɔ feere yɔrɔ la i tɛmɛna dɔnkɛ yɔrɔ la i tɛmɛna yɔrɔ caman na min ni silamɛ man ka jɔ ye nka i ka diɲɛ kow bi cogo min na bi i tɛ se ka tɛmɛ n'i ma tɛmɛ bariso dɔ la Côte d'Ivoire kɔnɔ yan i tɛ se ka bɔ i ka so n'i ma tɛmɛ ayiwa n b'a fɔ cogo di nka o kuma in to yen o tuma na n'i ma tɛmɛ yɔrɔ caman na i bɛ tɛmɛ yɔrɔ caman na ka sɔrɔ i yɛrɛ se tɛ o tuma na ala n filɛ nin ye san n bɛna n sen ko ka bɔ ne taamali ka dugukolo kan yɔrɔ minnu na ni e ala m'olu da ka silamɛ ye ka sɔrɔ a se t'a la o tuma na ala n bɛna n sen ko ka bɔ olu la seliji banna aw yɛrɛ k'a lajɛ yan'an ka taa ko seli ka bon seli bɛ nin ɲa seli bɛ nin ɲa a takun fɔ fɔlɔ ni takun dɔnna seliba yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko ne bɛna fɛn min kɛ nin ye tiɲɛ ye mais n'a kɛra an ka seli gansan ye an na ɲɔgɔn fa dɛ n'a kɛra an ka seli gansan ye an na ɲɔgɔn namara n'a kɛra an ka seli gansan ye an na kalonjugu tigɛ ka da ɲɔgɔn na an na ɲɔgɔn kɔrɔfɔ silamɛya tiɲɛna ni min ye nin dɔrɔn de don mais ni nin ɲɛ dɔnna kaban an ka seliw bɛ nafa ɲɛ ye mais ni nin ɲɛ ma dɔn an bɛ sa misiri kɔnɔ foyi t'an kɔ janɛmɛ kɔnɔ bilahi fo i bɛ fɔlɔ fɛn min na i ka se k'o dɔn ko surusu ye jumɛn ye a ju ye jumɛn ye i bɛ na ye fɔlɔ de ye o tuma na n'i nana ye a ko tɔ laban o man k'i kamana guwan nka n'i ye fɛn o fɛn na i kamana guwannen b'a kɔnɔna la a ma fɛn ɲɛ i ye a daminɛ lajɛ o kɛ cogoya man ɲi komi seli ta cogo de bi aw yɛrɛ k'a lajɛ seli ka bɔ a bɛ nafa ɲɛ mumini a bɛ nin kɛ mumini a bɛ nin kɛ tan a bɛ nin kɛ tan nin baraji hakɛ bɛ nin nafila hakɛ la mais aw yɛrɛ k'a lajɛ fɔlɔ d'abord an ka seli de ta cogo yalima a ka ɲi o walima ma ɲi n'i ye cɛ caman bɔ bi k'a ɲininka seliji farida ye joli ye i b'a bɛɛ fa k'a ban yɔrɔ jumɛn na misiriw kɔnɔ mais seliji tacogo an kan ka hakili to na an kan k'an denw kalan na an kan k'an musow kalan na ka laban tuguni a kɔrɔ ye min ye k'u kala o la o tuma na o bɛ sɔrɔ ka na seli kɔnɔna la mais yanni i ka don seli in kɔnɔna la n'i ma nin dɔn e ka seli tɛna dɔwɛrɛ ɲa fo k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ Alahu subahanahu wa taala Abdulahi ibn Mas'ud ale de ko ten a ko maa o maa seli la ko seli dabɔ kun ye k'i bɔ i jurumu na n'o de ye k'i dɛmɛ i jogo bɛ se ka dafa cogo min na ko ni maa o maa b'i ten turu ka wuli Ala ye ka seli jɔ Alahu subahanahu wa taala ye a ma se k'e bɔ i jurumu na ko i k'i yɔrɔ ma ko a tɛ foyi ɲɛ i ye o kɔfɛ fo n'a kɛra k'i yɔrɔ ma janya ka bɔ Ala la ne Abdulahi ibn Mas'ud ka kuma ye o tuma na an b'a fɛ ka min fɔ an nana fara an silamɛ ɲɔgɔn de kan
ala ka diinɛ tiɲɛ mi a sɛbɛ mi min bɛ se ka ko dilan an ye diɲɛ kɔnɔ yan lahara cɛ kana an jija pour que adamaden bɛɛ bɛ se ka nin yɔrɔ sɔrɔ la cogo min na wallahi na kun foyi tɛ Haidara denkɛ la yan Côte d'Ivoire kɔnɔ yan ni dɔrɔn tɛ wulibali do dɛ n'a faamuyara an bɛ lafiya koyi dekun fɛn o fɛn bɛ an kan ni nin faamuyara baara bɛɛ banna fɛn in bɛɛ lajɛlen ye ŋaniya de ye fɔlɔ ni ŋaniya ma ɲa ka ban dɔrɔn a tɔ si tɛ ɲa sun k'i fa wallahi ni ŋaniya ɲuman tɛ i tɛ foyi sɔrɔ a la ni yɛrɛkun dɔrɔn tɛ maa min dun ye yɛrɛkun tɔɲɔ i bɛ taa jahanɛmɛ de kɔnɔ dɔnnibaa bɛɛ bɛn n'o kan ala ko ale ka jahanɛmɛ fɛrɛlen don maaden maa minnu n'u yɛrɛkun tɔɲɔ o tuma na yɛrɛkun tɔɲɔbaa bɛɛ lajɛlen de kɛra jahanɛmɛden ye mɛ mun de b'an b'o la ŋaniya ka ɲa fɔlɔ an bɛ sun minnu kɛ ŋaniya ɲuman ka siri ŋaniya ɲuman bɛ siri ka da jumɛn de kan sisan sunfɛn ɲuman minnu b'i bolo n'i bɛna sun don ni minnu ye dumuni minnu ani n'i bɛna sun tigɛ ni fɛn minnu ye a ka sɔrɔ olu listelen don a ka sɔrɔ olu dakalen don ye a ka sɔrɔ olu ye ta ye o tuma na a b'o cogo kelen na hiji bɛ ten a b'o cogo kelen na jaga bɛ ten nin bɛɛ lajɛlen ye ŋaniya de ni ŋaniya bɔra a la kaba dɔrɔn futu donc silamɛya bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an n'a balimakɛ don ni ala sɔnna a ma an se ye min yala a n'an ka dɔnta mana kɛ min ye o de bɛ fɔ Abubakaw min tɛ wuli fiyewu wallahi moralité a ɲɔgɔnna fɛnba tɛ n'a bɛ fɔ o ma jogo ɲuman n'a bɛ fɔ o ma jogo ɲuman o de kama dɔnnibaw bɛɛ ko ten ko i k'a dɔn ko adamaden ka limaniya a jirisu dɔ ye jumɛn ye o de ye jogo ɲumanya ye jogo ɲuman de bɛ adamaden ka limaniya sabati maa foyi tɛ yen ko limaniya bɛ k'i la ko ka sɔrɔ i jogo man ɲi i ka limaniya ti dafa fiyewu n'o de i ka aladenya ti dafa fiyewu ka sɔrɔ i jogo man ɲi o tɛ se ka kɛ fiyewu limaniya ka e la ka sɔrɔ e jogo man ɲi o tɛ se ka kɛ mun kama limaniya n'i ye a senw lajɛ ka n'a lajɛ fo a ka sɔrɔ i dara ala ka kelebantiya la ka laban tuguni ka da ka kiraw ka kiraya la o tuma na i dalen o la o ye limaniya jɔsen dɔw ye o tuma na ani melikɛ minnu bɛ yen ani ala subahanahu wa taala ka kumakanw ainsi de suite o n'a ɲɔgɔnna caman olu de bɛ kɛ sababu ye ka limaniya sabati adamaden dusukun na o tuma na jumɛn de b'o dafa a bɛ fɔ o de ma jogo ala ye min fɔ Mamadu Mustafa ma wa innaka la'ala kulli azimin tu es certes d'une moralité imminente ala ye nin min fɔ Mamadu Mustafa ye an ka hakili to ne la ala wasora kira la ni a jogo min ye an ka hakili to ne la ne bɛ limaniya sabati ni ne bɛ adamadenw ka adamadenya sabati an ka silamɛya min bɛ an bolo ni jogo tɛ a bɛɛ kalo ye o la n'a jara ala ye waati ye dɔɔnin kɛ an bɛ don an ka mawudu kɔnɔna la n'o y'an ka thème ye an ye min labɛn au nom d'Allah le tout miséricordieux le très miséricordieux an sigira k'an sindi ni setigi tɔgɔ barikama ye ala min ye diɲɛ hinɛ lɔkɔlinin tigi ani lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnnen tigi paix et salut sur Mohammed notre prophète et toute sa famille ka kisi wɛrɛ ɲini a fɛ a k'o kɛ an kuntigi kan n'o ye Muhamadu alayhi salatu wa salam ani a sodenw bɛɛ lajɛlen Abu Barzan Nadel ibn Ubayd al-Islamia a rapporté que le prophète paix et salut sur lui a dit ko Abu Barzan Nadel aywa bun aywa ibn Ubayd al-Islamia a rapporté que le prophète Mohammed paix et salut sur lui a dit ni kumakan in minɛna ka bɔ Abu Nadel da ibn Ubayd al-Islamia ni kumakan min minɛna ka bɔ a da k'a ko kira y'a fɔ a ye alayhi salatu wa salam ensuite chaque serviteur ko jɔn bɛɛ lajɛlen jɔn bɛɛ le jour du jugement de rien qu'il soit destiné au paradis ou à l'enfer sera interrogé sur 4 choses qui sont notifiées dans le Saint-Coran ko i ka dɔn lahara don ko maa foyi tɛ yen min n'i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ walima i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ ko fo i ka ɲininka kumakan 4 na kumakan minnu ni kuranɛ hayaw kɛn bɛ ka seereya jɔ kira ko ten alayhi salatu wa salam ko i k'a dɔn lahara don ala t'i bi jɔn si kan ko i bɛ taa jahanɛmɛ kɔnɔ walima i bɛ taa alijinɛ kɔnɔ fo a ka sɔrɔ kumakan 4 bɛ yen a k'i ɲininka olu la o wulibali ye dɛ o kama ala ko ale ka sanu ale ye jɔn da ka hinɛ an na de
ayanda cogo min na ni diɲɛ kɔnɔ n'an b'a la ka fiɲɛw sama k'a bila an bɛ ka tanama kow kɛ an b'a la ka fɛn kɛ fɛn min man d'a ye n'an yɛrɛ b'o dɔn mais a ka hinɛ min bɛ an kan a ko n'a ta bɛn lahara kelen na a bɛna kɛ ten de o hinɛ kelen min bɛ an kan yan lahara fɛnɛ i kɛra i bɛ taa jahanɛmɛ de kɔnɔ sa wa walima i bɛ taa alijinɛ de kɔnɔ wa ayi ko a bɛ nin ɲininka ɲininkali ko 4 na i yɛrɛ bɛ jɔ o la La première, a fɔlɔ ɲininkali fɔlɔ sa vie. ko i bɛ ɲininka i ka ɲɛnɛmaya la À quoi l'a-t-il passé? ko yalima i ye ɲɛnɛmaya ye i y'a kɛ cogo di i bɛ ɲininkali fɔlɔ la ala bi jɔ bɛɛ jɔ k'i ɲininka lahara don i y'i ka ɲɛnɛmaya kɛ cogo di a tɛmɛ n'i bolo cogo di Coran dit, ko kuranɛ ko sa par le temps, ko ale ala subhanahu wa ta'ala kalenna waati la l'homme est certes en perdition, ko adamaden bɛɛ lajɛlen bɔnɛ na sauf ceux qui croient et accomplissent les bonnes œuvres. Surat Al-Asri, versets 1 à 3. ko ala subhanahu wa ta'ala ko kuranɛ kɔnɔna la ko ale ala kalenna waati la waati min ni ale yɛrɛ ala yɛrɛ de b'o dɔn a ko adamaden bɛɛ lajɛlen bi bɔnɛ la cɛ fara muso kan adamaden bɛɛ bi bɔnɛ la o kɔrɔ adamaden bɛɛ kɛra bolola fu ye maa min n'i ma fɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ kɔni k'i kɛ bololankolo ye ko fo n'a kɛra mɔgɔ min n'i dara ala la ala kelebantiya kɔfɛ ka sɔrɔ ka baara ɲuman kɛ n'a bɛ fɔ o ma jogo ala bana bɛɛ la fo ni mɔgɔ min sɔnna ka bɔ i jurumu na waati la ka segin ala subhanahu wa ta'ala ma ka sɔrɔ se b'i ye ka laban tuguni ka baara ɲuman kɛ o tuma na ala ko fo n'a kɛra olu ye o kɔrɔ o ye ɲɛ in kɔnɔna de ye yan yani ala ka t'i ɲininka ko yalima y'i ka ɲɛnɛmaya in kɛ cogo di a na laban k'a dalilu d'a kan barisabula bɛɛ lajɛlen bololankolo don diɲɛ baara bɛɛ lajɛlen la fo n'a kɛra mɔgɔ min n'i ye baara ɲuman kɛ diɲɛ kɔnɔ yan o kɔrɔ ye an kana yɛrɛ nɛgɛ ala bɛna taa ɲininka an ka baara bɛɛ la ɲɛnɛmaya in kɛra cogo di an ye ɲɛnɛmaya in baara kɛ cogo di ala bɛna taa ɲininka nin bɛɛ ni wulibali a dɔw bɛ na ala t'i mɛn ensuite La deuxième, a filanan son savoir. ko i ka dɔnni En quoi l'a-t-il appliqué? ko yalima i ye dɔnni in kɛ ka mun baara de kɛ ne bɛ boli an karamɔgɔw kan wulibali don ala ko cogo di Le Coran dit, ko kuranɛ ko nous interrogerons ceux vers qui furent envoyés des messagers et nous interrogerons des envoyés. Surat Tonnerre, verset 6. ko i k'a dɔn kuranɛ de y'a fɔ a ye sa ka d'a kan ko ale ala kalenna sa ana jɔ bɛɛ ɲininka jɔn minnu ni envoyé o cir'u ma n'o ye messager ye kiraw cir'u ma n'o ɲininka yalima kira cira aw ma a ye n ka ci lase wa a bɛna jɔ bɛɛ ɲininka na ko n ti da o ma dɛ n bɛ tila tuguni kira ninnu ni cikan di minnu ma n bɛ laban k'olu yɛrɛ ɲininka dɛ yalima a ye n ka ci lase wa ne baara ye ala kalenna ko a bɛ kiraw bɛɛ jɔ k'u ɲininka a bɛ kiraw bɛɛ jɔ k'u ɲininka yalima a ye min f'u ye u y'a fɔ wa ana laban tuguni k'anw yɛrɛw jɔ k'an ɲininka yalima kiraw nana n'a ka cikan ye wa walima u ma na n'a ye de an b'a fɔ ko kiraw nana n'a ye anw sɔnna ma walima anw banna ma mɛ u nana n'a ye barisabula anw y'a mɛn anw y'a ye an ye dɔ kala a la o tuma anw yɛrɛw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye ala sa ko i bɛna taa ɲininka i ka dɔnni min na i y'a sɔrɔ cogo di o kɔfɛ i bɛna ɲininka tuguni de karamɔgɔw i ye dɔnni in kɛ ka mun baara kɛ kuma bɛ yan de nin dun ɲaaminen don yɔrɔ caman na dɛ dɔnniba caman ye hafizul kuranu ye minnu ni kuranɛ hali a to minnu bɛɛ b'u kunkolo la a bɛ jɔ yɔrɔ min na a bɛ wuli yɔrɔ min na a bɛ jɔ yɔrɔ min na a bɛ wuli yɔrɔ min na u kalalen don a bɛɛ la k'a ban ala ni kuranɛ duuru kojugu fɛ kɔni nka kuranɛ ko cogo di maa caman kɛn bɛ k'i ni dungɔ bɔ a kɔnɔ nka ko min o bɛɛ ma fɔ dɛ a ko min o bɛɛ ma fɔ mun kama kuranɛ ko ne ma foyi ɲini adamadenw fɛ ala subhanahu wa ta'ala u dalen kɔrɔ kɔfɛ ne ala la u ka jogo baara dugukolo sanfɛ n'a bɛ fɔ o ma layidu ye min bɛ ta ka don silamɛya la kuranɛ ye nin fɔ mɛ maa caman kɔni n tɛ nin fɔ b'a ye dɛ nka olu bɛ jate hafizul kuraniw fɛ
kira ko alayhi salatu wassalam ne bita ka fe min to abulo qur'ane do ande Muhammad Mustafa bonaw sira dola aninga kuma kan zanu ma meta ko minutu otumana doni mbaw ay kala min ke ula ala binata aw joka o nyininga yelma ayo min kala tigi tiere la aya fowa o fa bago dogara ngala man negende abambe joka nyininga kira o kan nyininga li ko fe ana karamo ko be joku nyininga ni aw minum bla kira o ka representer ala du koloka no ye o kan no na blay ni doni min kalifa awma eske aya chien fo jonye wa wal mama chien fu yede ika sheko bi nyininga ya ika sheko kofe yere bi nyininga sheko ya fie wal mama fu yede o ma fo ma mesra wala fewa ya me o ye baraka na yiwa ay ma baraka na yi apa ni dorane do ala bitambe jo ka nyininga ye baraka ninga maka unye wal ma kana yi wallahi ngalbi kira ko ngali kofe otumana fanga hakli to ala ka do ka fo islamé mana fuy kama fo na kera anye doni mi kala kira Muhammad Mustafa kofe aka donuna ani Qur'an donuna karamo ya ko kumus konnala ka baraka na e ka di adama deuma fa mun ko chenyi na femi no echi ensuite la troisième asabana c'est bien ko ibna nyilinga ika soro la sa yé femu no soro here bela jilela comment les a-t-il gagnés et en quoi les a-t-il dépensés ko ibna nyilinga otumana yé fenu minu no bi bolo ika nan folo la mobile la sola fe bela jelena fe mina bi fo man nan folo ma fe ibna nyilinga na la haradu ko iya soro chukudi allah asoro chukudi nyilinga le biki iya na folo nunu soro chukudi ibi nyilinga ola otumana o nyilinga le kofe iya soro chugo mina no soro chugo nyana o kofe sa ibna nyilinga yelma yado siraj mefe allah ibna nyilinga na ni krap maka alayhi salatu wassalam mana ala yere ko chukudi shaka. Le Coran dit puis assurément vous serez interrogés ce jour-là sur les délices. Sourate course aux richesses verset 8. Ko siga fo itala de non la haradu ale ala bina nyininga here feo fe na aya soro siga fo itala ale ala bina nyininga aya soro chugodi skatanna ay here nu soro chugodi ale ala bina nyininga wallahi ne wuli balede me ma chama nu kembe ki yere neke biseli me war be nyini chuko bela jile wallahi wayni sira mo ko be fa ka war nyini jolo bi boka war nyini chuko modeli bela bi allah ala ko mitaw nyininga aw kelengele pe na folo minia da aw ma ni here minia kawe yelma ayu soro chukudi Alhamdulillahi rabbil alamin an baden tebe shirfila la jabawni tuyanye Côte d'Ivoire jamana kan Fabala Abidjan sigidala mi nabi wele ko Abobo Badara Ali Osman Haidara aleka la seli nowla ka dilala fe ni nyona chama halaka o irana afolini walnyimandon ta ka la sey variant kelnglena bela jilema kerengrene ala Abobo Kumasi Markuri Atekube Williamsville Ajame Treichville Cocody akambe jian wati wore wa shukran lakum fi amanillah. Tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila hangalondi zega tiebe tinya wilila fala ka chideme Tinya wilila hangalondi zega tiebe